Bon fɛɛrɛ caman de kan ka tigɛ. Fɛɛrɛ tigɛbagaw fana kan ka kɛ kulu fila de ye. Kulu fɔlɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔ ye. Olu ka fɛɛrɛ dɔnni kɔrɔlen u b'o kɛ. Ni samiya bɛna surunya u bɛ caniveau ninnu siɲɛ ka ɲama ni fɛnw bɔ a kɔnɔ. Donc o y'olu ka rôle ye ani ka mɔgɔw sensibiliser télé la ka kunnafoni di mɔgɔw ma ni sanba nana k'i sɔrɔ yɔrɔ la i bɛ to yen fɔlɔ ka san minɛ. O y'olu ka rôle ye. Olu kɛrɛfɛ anw population anw de ka baara ka bon a la. Parce que ni gouvernement ye caniveau vidé anw de kan ka an yɛrɛ dama kan ka ɲɔgɔn kɔlɔsi. Mɔgɔ si man ka ɲama bɔ caniveau kɔnɔ. Mɔgɔ si man ka bidon fili caniveau kɔnɔ. Poubelle bɛ yen. Parce que mɔgɔ bɛ ɲina min kɔ an bɛ ɲama kelen min fili bi sinikɛnɛ o de bɛ fara fara ɲɔgɔn kan ka taa caniveau ninnu geren. Donc ni san nana ji tɛmɛsira tɛ sɔrɔ. Ni ji ma tɛmɛsira sɔrɔ ji bɛ segin ka don anw de kan k'an ka nafolo tiɲɛ k'an ka so tiɲɛ k'an ka sumanw tiɲɛ. Or ni État ye caniveau vidé lundi ni mardi e nana ɲama bɔ a kɔnɔ i b'a dɔn État ka baarakɛla f'u ye. Ne ye jamana wɛrɛw kɛ i b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛ la État yɛrɛ tɛ caniveau vidé. I b'a sɔrɔ sigida jeunes de bɛ organiser chaque un mois u bɛ caniveau vidé olu de bɛ ɲɔgɔn kɔlɔsi ni mɔgɔ min minɛna ɲama bɔn na i bɛ ɲangi. Ani minnu ka so jɔlen don ji sira kan minnu ka feerekɛyɔrɔ bɛ caniveau sanfɛ comme État yɛrɛ bɔra télé la k'a fɔ d'ici le 15 u bɛna sensibilisation kɛ o kɔfɛ u bɛna caniveau bɔli daminɛ ka tila ka o so ninnu n'o feerekɛyɔrɔ fɛn o fɛn bɛ ji boli sira k'olu bɔ yen parce que n'olu ye ji bare ji bɛ sɔrɔ ka don mɔgɔw kan. Or bi mɔgɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ État bɛ k'a se kɛ mais le problème est que ni kasara y'an sɔrɔ a bɛ anw dɛsɛbagatɔw de mako sa. Donc anw de kan k'an bolo di ɲɛma bi anw de kan ka kɛ sanuya gardien ye. An b'an ka sɔn an ɲɛna mɔgɔ dɔ ka ɲama fili carré kɔnɔ a ka ɲama fili caniveau kɔnɔ an ka poubelle sigi an ka da la bɛɛ ka ɲama bila a kɔnɔ ani GIE ka bɛn a la olu GIE mɔgɔw chaque semaine u ka na u k'an ka ɲama cɛ ka bɔ yen pour que an ka caniveau jiboli siraw ka tɛmɛ pour que ɲinan samiya ji kana segin ka don an kan k'an mako sa. État ka rôle caniveau bɔlen kɔfɛ État de kan ka dépôt final ani dépôt de transit labɛn k'a fɔ ɲamabɔlaw ɲɛna n'a ye ɲama cɛ a ka taa bila ani GIE mɔgɔw fana contrat de b'an ni GIE cɛ. C'est comme ne yɛrɛ ka yɔrɔ la an ka quartier la contrat de b'an ni GIE cɛ kalo o kalo famille kelen kelen ka min sara u kan ka na ɲama ta siɲɛ hakɛ min na kalo kɔnɔ o dɔnnen don u ka numéro bilalen bɛ yen n'o don tɛmɛna par exemple kunun kun kan ka na o ma na sɔgɔmada in na c'est vrai i ka interview bɛnna coïncidence don sɔgɔmada in na an ka quartier ɲɛmɔgɔ ye téléphone ta k'u wele u ko non k'u ka ɲamacɛla équipe kun kan ka na k'o de cɛ kun man kɛnɛ k'u bɛ équipe dɔ bila ka na bi journée kɔnɔ donc population kan k'o de organiser ni GIE a bɛ bɛn a bɛ contrat sɛbɛn de k'a bila ka fɔ kalo o kalo du kelen o kelen a bɛ nin wari hakɛ de sara anw fana ka engagement ye nin de ye donc a b'a signé a bɛ ɲɛfɔ bɛɛ ɲɛna ni minnu bɛ ka engagement respecté u bɛ interpeller donc population kan k'o de kɛ GIE kan ka interpeller k'a fɔ e kan ka na une fois par semaine i ma na donc ensuite État fana kan ka moyen di GIE ma pour que u ka déposer transit ani ka dépôt final sɔrɔ ka taa ɲama bɔn yen ani circulation fana ka ɲama bɔnnaw kɔlɔsi parce que GIE dɔ bɛ ɲama cɛ denmisɛnnin dɔ bɛ yen u bɛ yɔrɔ lajɛ ni mɔgɔ tɛ yen dɔrɔn u bɛ taa ɲama bɔn carré kɔnɔ ka tɛmɛ donc bɛɛ ka kɛ gardien de l'environnement ye ka kɔlɔsili kɛ an ka ɲɔgɔn éduquer entre nous a ma se bugɔli ma a ma se nɛni ma an bɛ ɲɔgɔn sensibiliser ka ɲɔgɔn éduquer pour que an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que a kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ de ma. Ne tɔgɔ ye Zanga Goyita. Ayiwa fɔlɔ n bɛ kuma sanji ka tiɲɛni kan parce que sanji ka tiɲɛni ye tiɲɛni fila de ye. An bɛ se ka tiɲɛni fila de fɔ. Tiɲɛni fɔlɔ ye burusi kɔnɔna tiɲɛni ye. Tiɲɛni filanan ye duguba kɔnɔna tiɲɛni ye. Bon n'i ye duguba kɔnɔna tiɲɛni ta i bɛna taa sɔrɔ so jɔcogo ye tiɲɛni so jɔcogo bɛ na ni tiɲɛniw ye. Mɔgɔ taara so jɔ so man kan ka jɔ yɔrɔ min na. N'i taara so jɔ fɛngɛ sira ji sira kɔni na ni ji kɔni tora ka na ji na sumaya nali la n'a sumayara a bɛna caya n'a cayara a bɛ woyo n'a woyora a bɛ na ni tiɲɛni ye o ye fɔlɔ ye. Filanan yan surtout Bamakɔ kɔnɔ yan dingɛ minnu bɛ ka ji ka kan ka boli dingɛ minnu fɛ buna adamadenw t'a dɔn ko o ka lakana fɛn don mais u bɛ ɲaman de cɛ k'a fa. Bon n'i ye ɲaman cɛ k'a fa ji don ni ji cayara a bɛ woyo dɛ ni ji woyora ka ban a bɛ don mɔgɔ kan donc o de ye duguba kɔnɔ tiɲɛni ye fɛɛrɛ min bɛ se ka k'o la dɔrɔn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na n ka kan ka n ka so ɲɛfɛla dingɛ ne yɛrɛ ka kan ka bɔ ka sɔrɔ mairie tɛ mais bɛɛ de sigilen don ka maire kɔnɔ i yɛrɛ ka so i bɛ sigi aw yɛrɛ bɛ ɲama fili dingɛ kɔnɔ fossé dingɛ kɔnɔ. Min dilanna ka to ka taa ni ji ye ni aw yɛrɛ y'o fa ji bɛ taa min ni ji cayara ji bɛ woyo ka don i ka so kɔnɔ dɛ n'a donna i ka so kɔnɔ a bɛ na ni tiɲɛni ye n'a nana ni tiɲɛni ye an bɛ sɔrɔ ka wuli dɛ gouvernement y'a don tan dɛ maire y'a bɔ tan dɛ maire y'a don tan k'a sɔrɔ nin don ye anw yɛrɛ nɔ ye
maire ye dugukolo feere min man kan ka feere n'i taara dugukolo feere ka sira ji sira tigɛ a bɛ kɛ baara ye quoi donc o ye duguba kɔnɔ ta tiɲɛni ye a bɛ se ka ban ni gouvernement wulila sisan awa so fɛn fɛn b'o hukumu kɔnɔ ka ji ko baare gouvernement ka a so ci mais yan'a k'a ci a ka mɔgɔ dédommager parce que min y'a ka so jɔ a la a nɔ tɛ min y'a feere a ma o de nɔ don ni dun y'a feere a ma gouvernement de ka ciden don donc gouvernement de bi jɔ sisan n'a ye so ci a ka mɔgɔ dédommager a ka fɛn di mɔgɔ ma o bɛ se ka taa yɔrɔ sɔrɔ gouvernement ka yɔrɔ d'u ma ka tila k'a jɔ yɔrɔ d'u ma o ye duguba kɔnɔna ta ye mais an burusi kɔnɔna ta o ye dɔwɛrɛ ye a b'a dɔn waati tɛmɛnlenw na sanji tun tɛ na mɔgɔ mɔgɔ bɛ girin kan n'i ye sɛnɛ kɛ waati dɔ bɛ se octobre dɔrɔn waati dɔ dɔrɔn ji bɛ ja septembre b'a sɔrɔ san jɔra quoi san bɛ jɔ wa ɲɔ ti ɲɛ donc mɔgɔw tora o de kɔnɔ mɔgɔ jiginna falaw kɔnɔ fala dingɛw kɔnɔ donc ɲɔ tora ka ɲɛ hali ni san bɛrɛ ma na sumayani min bɛ yen o bɛ ɲɔ mɔ mais san ye nali min daminɛ sisan donc ji de bɛ don foro kɔnɔ mɔgɔ i bɛ foro sɛnɛ septembre bɛ taa se yɔrɔ yɔrɔ ji cayara a b'i ka ɲɔ cɛn ɲɛ tɛ se ka balo ji la kaba tɛ se ka balo ji la kɔɔri tɛ se ka balo ji la malo de kɔni bɛ se ka balo ji la mais ni suman ni kɔɔri ninnu tɛ se ka balo ji la donc nin kɛra gɛlɛya ye an bolo bon mɔgɔ siran bɛ n'u y'u ka dingɛ kɔnɔ foro bila awa ni san mana don n'u taara geren kan ni san mana don bon o de bɛ yen an kɔni bɛ Alahu Taala deli sɛnɛkɛlaw ka kɛ faamuyalibaga ye u ka n'u ka foro bɛɛ sinsin ayiwa fala dingɛw kɔnɔ u k'a lajɛ u ka fala dingɛw u ka malo sɛnɛ geren ninnu kan u ka sɛnɛ fana kɛ geren ninnu kan donc ni dɔ ma ɲɛ dɔ bɛ ɲɛ u bɛ se ka malo sɛnɛ kɛ fala kɔnɔna ninnu na mais u ka ɲɔ sɛnɛ geren kan an kɔni bɛ se ka min fɔ o de ye nin ye u ka sigi n'a ye yɛlɛma de don bɛ sisan diɲɛ kɔnɔ o yɛlɛma min donna diɲɛ kɔnɔ donc fo an fana ka yɛlɛma baara kɛ yɛlɛma baara tɛ kɛ a bɛ kɛ ni hakili de ye. Ne tɔgɔ Abubakari Bɛngali. San ka tiɲɛni kɛ an yɛrɛ ka baaraw kɛcogo b'a la quoi ni ji nana kɔni a mɔgɔ fa ka teli an y'a ye Musabugu salon ji ye tiɲɛni min kɛ Musabugu fana a bonyana kosɛbɛ mais k'a ta salon samiyɛ na ka na bila ɲinan na ne ɲuman baara kɛlen foyi ye yɔrɔ nin na est ce que an tɛ a lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka bila sen kan ka Musabugu ta in kunbɛn sinon ɲinan ta est ce que n'a nana ɲinan ta n'a juguyara a tɛna don an ka hôpital kɔnɔ banabagatɔ dun dalen bɛ yen ni urgence évacuée la o bɛ na ye de donc an ka teliya joona Musabugu ta an ka fɛɛrɛ ɲini Musabugu ta in na parce que o yɔrɔ nin na ji caman bɛ ɲɔgɔn kunbɛn Musabugu ka jigin ba kɔnɔna la an b'a ɲini an ka faama fɛ surtout le président de la République Assimi Goïta a ka wuli joona parce que ni ji nana ka walakata ka don maaw ka so kɔnɔ o ye président tɔgɔ wele dɛ an ye maa caman ye ji donna u ka so kɔnɔ o tora ka président tɔgɔ wele bon président k'a fɔ maaw ɲɛna minnu chargelen don ka o caniveau in bɔ ka taa bila ba la a ka kɔn k'o alerter o ka ɲama in bɔ a kana dɔn k'a bila k'a fɔ kɔfɛ k'a bɛ dilan dɛ depuis sisan an tɛ fɛ an ka président tɔgɔ jugu mɛn maaw da donc maire minnu bɛ yen ani sigida ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ani dugutigi minnu bɛ yen an b'o interpeller o ka wuli o ka yɔrɔ ninnu bɔ bon o ye mɔgɔ dɔw fana bila salon k'o ka caniveau bɔ o ma caniveau bɔ dɛ o ye caniveau ka kari ka dakari ka bila mɔgɔw da la olu tɛ baarakɛlaw ye dɛ o ka baarakɛlaw yɛrɛ ɲumanw ɲini minnu bɛ ka faso bɔ cogo dɔn olu ka faso bɔ parce que mansinba yɛlɛla ka yɔrɔw dakari ka taa a ma segin ka dilan olu tɛ fanga in fɛ dɛ olu ye fanga in tiɲɛbagaw de ye ni ji walakata dɛ u b'a fɔ Asimi nɔ de don maa minnu tɛ fɛ an ka président tɔgɔ jugu bɛ maaw da donc ne bɛ maa min ma bila baara la o ka kɛ maa minnu ye minnu bɛ sɔn ka baara nin kɛ a ka ɲɛ ɲɛcogo la an ka président bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ sigida mɔgɔw bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ a la ani ji fana ka na tiɲɛni kɛ sigida la o k'a kɛ a maaw ye sinon mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ boli ka taa marché ɲini na o b'o ka poste kɔnɔna de ɲini dɛ ni miliyɔn kelen dira o ma ko ka yɔrɔ min baara o bɛ taa 5000 de don a la o 5000 min don a la a tɛ se ka baara faso ka dilan ka bonya ka caniveau bonya ɲamaw ka cɛ ka taa bila yɔrɔ la ka ɲama bɔ dɔrɔn ka bila dingɛ kɔnɔ a bɛ se ka jigin dingɛ kɔnɔ an t'o fɛ o k'o fɔ hali salon ne ni dɔw ye mankan ci a la Jikɔrɔni sira n'i y'a minɛ k'a lajɛ ka taa bila golf la dɔw ye ɲama bɔ caniveau kɔnɔ k'a bila kɛrɛfɛ a jala dɔrɔn o kumana ka yɛrɛkɛ
ne y'a fɔ yɛrɛ ko k'a cɛ parce que ni ji nana ji wɛrɛ bɛ tila ka a bɛɛ balen ka bila pɔsɛ dingɛ kɔnɔ bilen donc mɔgɔw ka précaution ta a kama mɔgɔw fana kan ka wari minɛ i tɛ se ka baara min kɛ i tɛ se ka baara min kɛ a to a kɛbaga bolo o tigi k'a kɛ an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Ne ye Musa Tarawele vraiment tiɲɛ na fonze bɔbaliya de bɛ na n'a ye ni fonze dingɛ bɔra ka ɲɛ wala ji mana na a bɛ taa taasira fɛ mais ni fonze dingɛ ma se ka labɔ ka ɲɛ ni jiw nana waati dɔ a bɛ tiɲɛni kɛ donc laɲini min bɛ ne bolo fɛ k'a fɔ fonze dingɛ ka bɔ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ko ɲama bɛ yen n'a ye ji tɛmɛ sira ye a ka labɔ. Ne tɔgɔ ye Abudulayi Gindo ne ye kunnafonidila de ye.